El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo ama yurula ka fo islame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe onamanta fara utaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma misega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka alaka antlodo kibaru nyuma na bela jelema amunun ba fe ka voyager ka soro amade kun soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chamanye kare munun dilana norme konnanna au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kare jolenye foite jigi kono ibise ka do akonna na tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konna na kare no be sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba kita umanyina nyoro di Sahel mawko kata se kolokani jijeni fo kata se bemama Somatra fien foroko Somatra ka wuli herala ka se herala dugutigi ni wal dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu don wara ta de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani warici war sera allo ye war soro o nyena tiɲɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko ngomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na
anga babu bena natana nye kiri ale kene kan minye anga premier ministre Koro Musa Mara ale welela kunungo biji mɔgɔw fɛ selifana seli tɛmɛnen kɔfɛ ɲininkaliw bannen u y'a bila ka taa ka so sɔgɔmada in na Musa Mara kan ka segi ka na wolomasiri tabaw ye wulikajɔ minnu kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na an bɛna jira o sɛnɛ kan keba an ka jamana kɔnɔna na min ye maa yɔrɔ caman ye siraw bɛ ka tigɛ ka sababuya kɛ sanji ale fanga sera sirabaw la yɔrɔ caman maa caman bɛ bi olu ka dugulata o gɛlɛyalen don kosɛbɛ an na an da don o la an sɔngokaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye telefɔni kɔni ye a tigɛlen don olu la pewu an na dɔ fɔ o fana na kibaruyaw farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la kebaja ko kupu min dira o don ko k'o tɛ kupu yɛrɛ ye ko kupu yɛrɛ bɛ Trump ka biro kɔnɔ dɛ coupe du monde club Chelsea ye min kɔrɔta sanfɛ Sala Babi ale tɔgɔla ndolatan fana kan ka sigi yan o tako fɔlɔ ye nin ye ni ala sɔnna ma an na o bɛɛ lajɛlen da maaw tulo kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo min na sa k'i to i sigiyɔrɔ la jani ale sugandili maa si tɛ nimisa sɔrɔ a la kibaruya jɛlenw k'o ta k'o d'aw ma sɔgɔma o sɔgɔma bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na o ye jani ye keba kunungo min ye Ibrahim Jawara ye ale nana ni nin jɔnjɔn in ye ka bɔ Magan ko magankaw ye an jansa ni nin ye an b'u fo maa minnu y'a di ani maa minnu bɛ a ko hukumu kɔnɔna an b'u bɛɛ lajɛlen fo Jawara yɛrɛ an b'a yɛrɛ fana fo a ka wulikajɔ ni cɛsiri la k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna sa ko san wɛrɛ hijita baaraw olu daminɛna ka ban ni maa min b'a fɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn i b'a fɛ k'i ka maakɔrɔ bila ka taa i b'a fɛ ka baga bila ka taa hali n'i b'a fɛ ka keba de bila ka taa nin y'a tɔgɔ sɛbɛn cɛ o kuma Jara safariya bɛ ba o la sa dɛ ayiwa min ye Putin fa ye an b'a fana fo Male Moribabugukaw fɛ nin waati in na don o don sɔgɔma ale fana b'an lamɛn keba an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na babu ale kɔnɔna na. Keba Jalo ntɛnɛn tɛmɛnen yi an y'a ye k'a fɔ ko Mali minisiri fila minisiri min bɛ siraba ko kunna ale ni jamana kɔnɔ lakana ko k'olu taara baara dɔ kurunbɔ karili kɛ marakaforokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba ka kasara ale bɛ se ka ban cogo min a dɔgɔkun 21 na keba ko baaraw ko k'o sigi sen kan keba jamana in fan bɛɛ degun ye i ye jamana in fan o fan ta i bɛ taa sɔrɔ majɛ dɔw bɛ yen an bɛ minisiriw fo dɛ Dawudu ɲɛ b'a sigilen la ani an yɛrɛ ka madamu n'o ye Madina ye kolonɛli fana bɛ kɛnɛ ka keba n'o ye Kapori ye Lamini Kapori Sanogo Kulukoro gouverneur tɛ marakaforo bɛ Kulukoro sira de la o nka keba yalama sirabaga kasaraw a bɛ kunbɛn mun de sanfɛ siraba tɛ sira joli b'an bolo bi k'o bi boli anw ka siraw bɛ cogo di Bamakɔ kɔnɔna yan bi dingɛ kɔnɔ taama yɛrɛ ɲini min ye chauffeur minnu bɛ baaraba kɛ an ka jamana ye bi n'u bɛ dugu ni dugu bila ɲɔgɔn na yalama u y'u hakili to olu la wa maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ maguwa na don o don su ni tile siraba bɛ se ka lakana cogo min maanifinw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min keba u y'u hakili to nin bɛɛ la wa siraba ka kasara kunbɛli o bɛ kɛ siraba min kan siraba joli b'an bolo dugu jumɛn ni dugu jumɛn bɛ yen bi k'i bɛ bɔ ka taa o la i siraba ɲuman ka keba Segu Bamakɔ mana bɔ a la bi Bamakɔ Kulukoro mana bɔ a la bi a tɔ bɛɛ lajɛlen n'i bɔra yan ka ban a bɛɛ degun hali Sikaso Bamakɔ a sira bɛ ka tiɲɛ dingɛw bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'i bɔra Segu dafɛ keba k'i bɛ taa Moti i bɛ taa San i ni dingɛ kɔnɔ boli bɛ ɲɔgɔn na sa dɛ o yɛrɛ fana sisan tuguni ko dɔ ye marché dɔ sɔrɔ yen
ale tun kan ka pɔn de dilan kɛba pɔn dilanni baara ma daminɛ waati wɛrɛ la dɛ fo samiya in na o fana pɔn yirima dɔ de bɛ yen mɔgɔ bɛ ka taa tɛmɛ o fɛ an ka ɲɛmɔgɔw kan k'u hakili to nin bɛɛ la siraba kasara kunbɛli kɛba maa minnu bɛ sigi k'u ka maaw la kɔlɔsi n'u bɛ wari minɛ mɔgɔw la don o don siraw kan sira tɛ yɔrɔ minnu na degun bɛ maa minnu na 400 200 siraba joli yɛrɛ de bɛ yen bi an ka jamana kɔnɔ siraba kasara kunbɛn siraba de kan duguncininw ni dugubaw k'olu bila ɲɔgɔn na donibatalaw k'i hakili to olu la maaninfinw k'a f'u ɲɛna nin y'u ka hakɛ ye maa joli bɛ bi kɛba ko sigilen don siraba ko kunna Bamakɔ yan n'o t'a dɔ yɛrɛ ko maaw bɛ ka boli sira minnu kan yɛrɛ maa joli de bɛ bi k'o ye siraba ko ɲɛnabɔbaa ye k'o ye péage ko ɲɛnabɔbaa ye k'o ye fer ko ɲɛnabɔbaa ye k'o ye anazari maa ye ko olu bɛ wuli k'u jɔ k'a lajɛ ka maaw bila sira ka fɛn fɔ u ɲɛna sabula fɛn dɔw bɛ yen u cɛ ka ɲi kɛba nka yalama o y'a ɲɛ ye wa ko dɔw bɛ yen u mamun cogo ka ɲi u bɔcogo ka ɲi tele la k'u majamu k'u fɔ mɔgɔw ɲɛna o ka ɲi nka baw yɛrɛ ta ye jumɛn ye a la jamanakuntigi ko ten ne kɛba ko fɛn min bɛ anw nafa jamanadenw nafa ale bɛ don o de da fɛ minnu bilalen don bi jamana kɔnɔ baaraw la yalama u bɛ jamanadenw ka hakɛw ɲini ka d'u ma wa n'i ye transport ta bi transporteur chauffeur joli bɛ yen k'o bɛ INPS la chauffeur joli bɛ yen k'o ka hakɛ dafalen don chauffeur joli bɛ yen ko hakili tolen don o la u bɛ boli siraba minnu kan olu bɛ cogo di bi in na maa minnu fana bɛ yen n'olu jɔlen don fanga tɔgɔ la olu bɛ wari minnu minɛ mɔgɔw la siraw la Mali ni Burkina dancɛ Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ Mali ni Sénégal dancɛ Mali ni Guinée dancɛ nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ sira ta fan bɛɛ lajɛlen fɛ wari bɛ minɛ mun de bɛ kɛ a la dɛ péage ninnu u sigi cogo n'u baarakɛ cogo jɔn de bɛ k'a la kɔlɔsi k'a baara jate minɛ kɛba an bɛ gouvernement fo dɛ kɛba wulikajɔ ni cɛsiri don o don fɛɛrɛ kura ka se ka sɔrɔ an ye degun minnu ye o ka se ka ban forokurabɔ tɛ taa walibɔ kɔ min ye nin waati in na u taara baara min kɛ Kulukoro ntɛnɛn tɛmɛnen kɛba a y'a to kimɛli ka kɛ ɲɛfɔli ka kɛ ko min ye anw fana sirabagamaw ye kɛba k'an ka hakili to an yɛrɛ la koyi ka boli ye tiɲɛ ye nka k'i yɛrɛ don kuma bɛ mɔbili jukɔrɔ o fana ma ɲini an fɛ dɛ ka boli ye tiɲɛ ye sira tɛ min bɔ doni min tɛ yen minɛn minnu bɛ yen k'olu bɛ bila a kɔnɔ mɔgɔw ni baw ni sagaw ni fɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ mɔbili kɔnɔ an da y'an ka sanse yɔrɔ la fɛrɛn tɛ jateminɛ foyi tɛ jateminɛ e yɛrɛ wulitɔ i tɛ mɔbili lajɛ i t'a essence lajɛ i t'a radiateur lajɛ i t'a pine lajɛ e bɛ tila ka doniba ta ka da o kan k'o ka se n'o ye a n'a surcharge n'a cɛncɛntalaw n'a a tɔgɔ ye di a charbon talaw nin bɛɛ lajɛlen kɔlɔsiba ye maa minnu ye finitigiw ye kɛba kɛnɛ min sigira Kulukorokaw fɛ yen ko nin y'a siɲɛ 21 ye Dawudu tun b'a kɛnɛ kan minisiri Madina fana tun b'a kɛnɛ kan min ye Lamini Kapori Sanogo ye kolonɛli ale fana tun b'a kɛnɛ kan ko a laɲini kɛkun ye min ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye siraba ka kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo di maaw bɛ vitesse taliba min kɛ ko ɲinanta kuma bɛ tali kɛ o la sabula kɛba ko salongo san 2024 san kɛba siraba ka kasara min kɛra an ka jamana kɔnɔ 7673 o de siraba ka kasara kɛra min sira maaw farisogo ma kɛba maa min bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ siraba ka kasara kɔnɔ 8,828 o maanifin de ye degun sɔrɔ a kɔnɔna na maa minnu fatura 682 o de nin tora a la o ye salongo ta ye jateminɛw y'a yira sa kɛba ko n'i ye nin siraba ka kasara bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko min ye vitesse ta togo jugu ko o de b'a kɛ o la sa ko ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye tiɲɛ don an ka siraw man ɲi tiɲɛ don an ka taabolow man ɲi nka min ye jamana ye k'a b'a ɲini an fɛ an ka dɔbɔ siraba ka kasara fana na an yɛrɛ k'an hakili to an yɛrɛ la wa min ye maa caman bɛ yen welewelemada bilalen don olu ma minnu ye sanfu la mɔriw ye an mago tɛ an ni na yaasa ka se ka o ko bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi kɛba kɛnɛ in kan Madina a y'i bolo fa k'a to mun kɛra ye min ye minisiri min bɛ sirabakaw kunna
k'a ye minan di Dawudu ma han yaasa sirabaga kasara a bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min keba aradar 4 aradar minnu no olu bɛ lakɔlɔsili kɛ ale ni k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ i bɛ dulɔ min n'i tɛ dulɔ min walima i ye kɛlen don ka dɔrɔgu ta o minɛnw fana dira batɔ minnu bɛ yen n'o bɛ yelen bɔ sufɛ sa ka se ka lakɔlɔsili kɛ dɔ ka bɔ sirabaga kasara la cogo min ko minɛnw fana dira polisiw ni gendarmew ni sapeur pompiers ko minɛn dira olu ma u ka se ka baara kɛ sirabaga kasara a bɛ se ka dɔgɔya cogo di a yirala fana kɛba dɔgɔkun kelen hukumu kɔnɔna na fana ko min ye k'a daminɛ nin kalo in tile 14 na ka taa se a tile 19 ma baara bɛna kɛ ni chauffeurs ye baara bɛna kɛ ni mobiliba bolila ɲɛmaaw ye baara bɛna kɛ ala anw yɛrɛ ye n'o ye passagers ye dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔna ka ɲɛfɔli kɛ an ye yaasa degun min bɛ an kan o bɛ se ka ban cogo di keba min ye siraba yɛrɛ bolibaw ye u y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na baara min sigilen filɛ nin minisiri bolo nin baara cɛɲi don nka ko sira tɛ yen sabula anw yɛrɛ fana bannen don kasiki don ma o ye kelen min ye dugubaw kɔnɔna na vitesse de bɛ taa lahaw ta maa 5 maa 4 o bɛ yɛlɛ moto kelen kan an mago tɛ foyi la fɛn t'an ɲɛ sira la sans tarder an b'u boli cogo min ka d'an ye k'an fana k'a lajɛ an ka dɔ b'an dogow la koyi yaasa min ye sirabaga kasara ye dɔ bɛ se ka bɔ a la bi min ye centre maaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ u ka ɲɛmaa n'u ka secrétaire général Saka Jagite k'olu kɔni dusuma kasalen don dɛ tiɲɛ don u welela k'u ka taa sirabaga kasara ale kunbɛli baaraw kɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔna na ko nka ko Kayi yɛrɛ sira ko sira tɛ yen bi basigibaliya fana ɲɔ ɲɛlen don yɔrɔ caman fɛ keba min ye maanifu n'u bolominɛw ye o jɔrɔna bɛ olu la kosɛbɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 ma se sufɛ a tɛ ku i la i ka siraba foyi minɛ bingalikɛlaw bɛ yen bamanciwalekɛbaw bɛ yen sira yɛrɛ fana ale fana tɛ sɔn ko o la sa k'olu chauffeurs b'a kɛ cogo di olu minnu bɛ nin ko in na u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ sa u k'u hakili to siraba la koyi ko sabula kasara min kɛra salon n'an m'an farati ɲinan ta bɛ sɔn ka juguya n'o ye sabula siraw tɔw bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna olu b'a ɲini gouvernement fɛ fɔlɔ a ka siraw dilan maaw n'u ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min dɔgɔkun in kɔnɔna na fana k'u ka ɲɛfɔli kɛ polisilakaw ye finitigilakaw ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ ta ka bɔ kɔkan ka na maa minnu bɛ don an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnko ka sɛgɛsɛgɛ ka lajɛ ka ɲɛ min ye maa o maa ye n'olu ko k'o tɛ tɛmɛ olu chauffeurs tɛ se ka ban ka taa n'o ye dɛ keba sabula olu de ye ɲɛmaaw ye yaasa ko ka dɔ bɔ surcharge ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na olu ka fɛɛrɛ min ye o ye k'a yira k'a fɔ bi gouvernement yɛrɛ bɛ maa minnu bila baara la keba u ka kɛ maaw ye maa minnu tilennen maa minnu tɛ u jufa kɔnɔna lajɛ u bɛ baara kɛ tilennenya ni laadiriya kan yaasa jamana ka se ka nafa dɔgɔkun kelen in kɔnɔna na fana keba école bilalen don dɔw kun kan ka don école-sow kɔnɔ moto min bɛ école-so la a tɛ yɔrɔ si bi donc nin ye sɔgɔmada in na baabu ye sirabaga kasara kɛlɛli ka dɔ bɔ vitesse la ani siraw yɛrɛ bɛ cogo di bi jamana ɲɛmaaw jɔyɔrɔ ye min ye anw fasodenw jɔyɔrɔ ye min ye mun bɛ se ka sigi sen kan k'a ɲini minisiri fɛ hali bi a ka dɔ fara laseli kan maa minnu b'a bolo k'u bɛ nin baara ninnu na keba a k'a f'u ye u ka wuli ka maaw ka degun yɔrɔ ɲini k'u furakɛ a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ k'i to bureau kɔnɔ y'a ye sirabaga kasara n'i bɛ fɛ i ka kisa ma keba ni moto b'i bolo i ka kasiki don lala n'i ma tanga dɔwɛrɛ la ni ala y'a kɛ ni maa tura ɲɔgɔn na i kunkolo yanfan kɔni o na kisi joona hali n'o y'a sɔrɔ i fari fan tɔw olu ye degun sɔrɔ nin ye sɔgɔmada in na kado ye k'a di min ye an lamɛnbaa cɛman n'a musoman mali kɔnɔ mali kɔ kan u garisigɛ donna min na bi sɔgɔmada in na o ye nin ye. Ayiwa n'an segira ka na an ka kumaso kɔnɔ keba an bɛna na taa wolomasiri tabaw olu ka fan fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na min ye dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na min ye Mali armée a ka wulikajɔw barika bonyana kosɛbɛ wulikajɔ minnu y'a to n'a sera ka baganw olu minɛ
n'a sera ka se ka dugukolo ko hukumu kɔnɔna na ka se ka baara dɔw kɛ ka olu sigi sen kan maaw n'u bolominɛw ka se ka olu lakana Bamanjuwali ka wale kɛbaaw k'olu fana daraki dugukolo ko ale hukumu kɔnɔna na min ye wulikajɔ ninnu ye a y'a to Bamanjuwali ka wale kɛbaa caman ani siganama caman u k'u tɛgɛ da olu kan ani ka Bamanjuwali kɛbaaw k'olu kɔni ka bin yɔrɔw u dogo yɔrɔw k'olu caman dasi o la sa min ye jarɛ a Moti yanfan n'a Segu yanfan ye nin kalo in tile 7 kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bamanjuwali kɛbaaw dagayɔrɔ tun bɛ Kwakurukaw fɛ yen kungokolo fandanbada dɔ kɔnɔna na ale yɛrɛ tun man jan armée dagayɔrɔ la kilomɛtiri 10 de tun bɛ ani armée yɛrɛ dagadɔ kɛ Kwakurukaw fɛ yen armée ye yen bɔ baara la pewu juillet kalo tile 8 armée ka wulikajɔ dɔ n'o kɛra ni pankuru ye o ye mobili dɔ sa o kɔni falen kun don budɔn caman na n'o ye taji budɔnw ye ani barikon caman na juilletkaw fɛ yen armée y'o fana bɛɛ lajɛlen halaki juillet kalo tile 11 armée a ka wulikajɔ senfɛ a sera ka wulikajɔ kɛ an ka jamana marabolo dɔw kɔnɔna na i n'a fɔ Gosikaw fɛ yen Bamanjuwali ni Jugawale kɛbaaw dogoyɔrɔ minnu tun bɛ yen n'o ye tu kɔnɔna ye ani buguda dɔw ye u ye yen fana bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na Sewarekaw fɛ yen wulikajɔ dɔ senfɛ n'o ye Nagakɔrɔ patrouille dɔ ye o y'a to sa u sera ka min ye moto dɔ o minɛ ani minɛn wɛrɛw moto in ale kɔni darakira Seware ale kɔnɔna na Ɲafungekaw olu fɛ yen armée ka wulikajɔ o y'a to siganama 6 k'u tɛgɛ da olu ka Denbe ale ni Tonbiya o masuruna na maa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni dira Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ma ye sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na Berkaw olu fɛ yen armée ale ye wulikajɔ kɛ Bamanjuwali ka wale kɛbaaw ka taji dogɔyɔrɔ min bɛ yen k'o fana bɛɛ lajɛlen halaki k'o bɔ baara la pewu nka o kɔnɔna na sa min ye armée a y'a tɛgɛ da camion dɔ kan o camion kɔni o kun taatɔ don nin waati in na n taga ale sanubɔyɔrɔ la marteau min bɛ san n'a fɔ ma marteau piqueur o 20 de tun bɛ ale kɔnɔna na min ye budɔn n'o ye tulu budɔn ye o 100 fana tun b'a kɔnɔna na chauffeur kɛ ale ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen dira Wolomasiri tabaw ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma ka se k'o ko sigi sen kan nin kalo kelen kɔnɔna na fana bingalikɛla dɔw tun ye wulikajɔ kɛ Gao ale sera ka sa k'u bɛ maa dɔ ka mobili a minɛla n'o ye minɛn dɔw ye minɛn ninnu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye sukaro ale tɔni 7 tun b'a kɔnɔ min ye farini o tɔni 3 tun b'a kɔnɔ farini tɔni 3 tun b'a kɔnɔ ka taa se semulu ma o tɔni 1 tun b'a kɔnɔna na carton minnu bɛ yen sa n'o ye kipimagi carton ye o den 5 min ye sardine carton den 5 carton min n'o ye biscuit sa o ye 44 ye sukaro biscuit boisson casier 10 ka taa se safunɛ carton ma ale ni eau de javel carton 4 minɛn minnu minɛna nin cogoya la sa armée fɛ Gawokaw fɛ yen siraba kan sa u y'a yira keba ko minɛn a bɛna lasegin a tigi ma bɛɛ lajɛlen ɲɛna juillet kalo tile 12 Inzirikaw fɛ yen Wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ Gosi marabolo la Bamanjuwali kɛbaa dɔ u y'o bɔ baara la pewu o kɔfɛ sa min ye kelen bɛ yen u y'o kɔni nɔ minɛ maramafɛnw caman ka se ka olu sɔrɔ u bolo armée a ye baganw fana minɛ dɔ bolo Lelewkaw fɛ yen ko nin ye bagan suyɛnaba de ye maa minnu sa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yira sa k'a fɔ ko bagan ninnu bɛna segin u tigiw ma waliya minnu n'o kɛra nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Wolomasiri tabaw fɛ keba ala kunbabaw ye nin ye n'ala sɔnna ma kibaruya wɛrɛ minnu mana na sɔrɔ wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen mun bɛ senna hali bi armée ni a ka cɛdenw yaasa ka se ka basigi ni lafiya k'o ladon jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Keba kunungo seli fana tɛmɛnen kɔfɛ an ye kibaruya sɔrɔ kibaruya mun ni bɔlɔlɔ sira fɛ a carila yɔrɔ caman kibaruya minnu fana n'an y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini ka se ka an bolo da a kibaruya ale kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye sɔgɔmada in na fana min ye kunnafoni di gafew caman ye u bɔra ni kibaruya in ye keba kibaruya bɛ tali kɛ mun na an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Musa Maraw ye k'ale de kun welelen don kunungo
brigade d'investigation judiciaire la n'a ma fɔ ma ko BJ Bamakɔ kurakaw fɛ yen premier ministre kɔrɔ kɔni a lamɛnna kunungo n'o ye juillet kalo a tile 15 ye brigade d'investigation judiciaire mɔgɔ fɛ BJ laɲini in kɛra sa ka bɔ procureur ale yɔrɔ n'o ye sigida 4nan procureur ye Amidu Idrissa Touré ne bɛ la dɔn ko Touré ale de kɔni ye a yira sa ko BJ maw k'u ka Musa Mara wele k'a lamɛn keba mun de fɔlen no sa nin ko in hukumu kɔnɔna na premier ministre min a ye premier ministre kɛ Ibrahim Boubacar Keita tile la n'o ye Musa Mara ye parti yɛlɛma n'o cira ka bɔ yen o président d'honneur fana tun don a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo min ye audition ye a yɛrɛ ye kuma ninnu bɛɛ lajɛlen a y'a bila ka bɔlɔlɔ sira fɛ a ko ale Musa Mara ko kunu ko a welela sa ko ka taa a lamɛn min ye a wele kun ye a kun t'o dɔn nka sele kɛnɛ ka ɲininkali caman kɛra la brigade d'investigation mɔgɔw fɛ a ko fana ko ale ɲuman segira ka taa ka so a yɛrɛ o sɛbɛn ka bɔlɔlɔ sira kan Musa Mara ko min ye baara ye k'a bɛ to senna bi ko ale kan ka lamɛn tuguni BJ mɔgɔw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 waati a yɛrɛ o sɛbɛn keba a ka bɔlɔlɔ sira kan sigilen ka taa ka so kunungo min ye sariyatigiw ye keba nin waati in na olu ma fɛn ɲɛfɔ maa ɲɛna ka bɔ k'a fɔ ko nin ko in de bɛ senna u m'o fɔ nka ɲininiw ni ko senfɛ an ye min mɛn o ye k'a fɔ Musa Mara tun ye sɛbɛn dɔ de kɛ n'o k'o bila bɔlɔlɔ sira fɛ sa juin kalo tile 2 ale y'o kɛ a fɔ min ma sa ko X n'o o ye Twitter kɔrɔ ye kuma in kɔnɔna keba Musa Mara y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu minɛnen n'u bɛ kaso la nin waati in na i n'a fɔ Adama Ben Jara n'a b'a wele ko Ben le cerveau madame Urukia Dumbuya n'u b'a wele ko madame Vichère Issa Kaujim Clément Damele Imam Banjugu Traoré ale ni Mohamed Yusuf Bachili n'an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Rasbach k'ale taara i ɲɛda ninnu kan wa min y'u ka denbayaw ye fana a n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama baabu in kɔnɔna na fana Musa Mara y'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen minnu filɛ nin ye ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ka ɲɛsin u ka denbayaw fana ma a ka kuma kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a fɔ k'ale ka wulikajɔ kɛkun ye min ye maa ninnu u dusukun laminen ka to u kana jigitigɛ sɔrɔ a ye o sɛbɛn a ka bɔlɔlɔ sira ka keba bɛɛ lajɛlen ye o ye mɛ min ye Musa Mara ka bɔlɔlɔ sira kuma in kɔnɔna na keba maaw bɛ k'a fɔ ko min bɛ se ka kɛ a ɲininkali kun ye o ye k'a yira sa k'a fɔ a y'a sɛbɛn ko a mɛnna o a janyana o min ye su mana bɔ yen dugu de bɛ jɛ min ye tiɲɛ ye k'o bɛ jɛya bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛna u wuli ka jɔ kɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na yaasa min ye waleya min bɛ ka laɲini o bɛ se ka lasɔrɔ cogo di maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin tɛmɛyɔrɔ min filɛ nin ye k'a wele kun bɛ se ka kɛ o ye kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamakɔ procureur ba ye n'o ye Balobo ye ko ale de kɔni ye laɲini kɛ sigida 4nan procureur fɛ k'o bɛ se cogo min na ka laɲini kɛ ka taa tɛmɛ BJ fɛ k'a lamɛn kɔrɔ sa k'a fɔ ko min ye Musa Mara ye n'a lamɛnna bi ni lamɛnniw banna pewu a bɛ segin sa ka na Touré fɛ yen sabula an bɛna ɲɛfɔli dɔ kɛ mɔgɔw ka se k'o faamuya keba fɔlɔ an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna ni ministre ye ko kɛ premier ministre ye ko kɛ ou ministre kɔrɔ ye ko kɛ baara min tun kalifalen a la hukumu kɔnɔna na n'o sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ ni dunko juguya don walima ni fɛn wɛrɛ don keba diyagoya don a ministre ale bɛ taa lamɛn cour suprême mɔgɔw de fɛ nka an ye min fɔ aw ɲɛna ka mɛn ni maaw bɛ se k'o faamuya o ye k'a fɔ maanifin kelen ni pe i mana waleya o waleya kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ keba a bɛ f'o ma ko cybercriminalité i ka jɔyɔrɔ tɛ lajɛ i ye i ye waleya min kɛ o tɛ lajɛ i ye fosi tɛ lajɛ i ye i ye min kɛ a bɛ se ka kɛ keba e ye ko dɔ fɔ ne ma i ye ko dɔ kɛ ne na a ma bɛn ne ma ne wulila ne taara se procureur fɛ yen n b'a ɲini a ka maaw fɛ n ko karisa ye nin kɛ n na a y'a wele k'a ɲininka o la u b'i wele k'i ɲininka i ka daliyaw ye mun ye n'u tilar'o la u bɛ taa n'i ye procureur fɛ yen ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw tilar'i la u bɛ taa n'i ye procureur fɛ yen procureur mana tila i la ni ale kan ka i mara a nagakɔrɔ a b'a fɔ k'a b'i mara n'a y'a diya fana a b'a fɔ ko ayi i bila ka taa so nka i ka kiiri dɔ ye nin ye nka i ni maa min bɛ ɲɔgɔn na keba n'aw ye fɔ ka bɛn kɛ ka sɔn ka bɛn fɛn kan
abe se ka min la waliya yafa hukumu kɔnɔna na procureur b'o fana ɲini n'o sɔrɔla ale ka ko bɛ bin ka bɔ a la nka min ye Musa Mara ta ye laɲini bɔra procureur ba yɛrɛ de yɔrɔ o de y'a yira sa k'a fɔ ko a ka lamɛn o la sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na min ye brigade maaw ye keba olu bɛ se k'a bila ka taa so nka an bɛ min fɔ mɔgɔw ye u k'o faamuya cybercriminalité de la n ye faama kɔrɔ ye n ye faama kɔrɔ ye t'o la n'ale waliya sera k'i to yɔrɔ min ale sariya bɛ boli i kan i ka jɔyɔrɔ n'i ka foyi tɛ lajɛ sabula sariya in o de la maître Cheikh Umaru Konare y'a yira k'a fɔ ko sariya min don k'a bɛ dan sigi mɔgɔw ka hakɛw la a bɛ dan sigi mɔgɔw ka kow ɲɛfɔcogo la an bɛ ka nin ɲɛfɔ pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya parce que Musa Mara ka waliya kɛlen caman y'an ɲininka ko premier ministre kɔrɔ don o ye tiɲɛ ye ni an bɛ se ka misali di aw ma président ATT ka avion sanni ko in hukumu kɔ IBK ka avion sanni ko hukumu kɔnɔna keba bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli min sigira sen kan cour suprême o de ye premier ministre wele bɛɛ hakili b'a la yan k'a fɔ ko u ye Bube wele Bube yɛrɛ welela ka mɛn fɛn ye ministre fɛn fɛn tɛmɛna olu de y'a sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɛ nka min ye cybercriminalité ye keba o tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen de sigilen don nka nin waati laban in fana na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko mai kalo tɛmɛnen kɔnɔna na balakacu dɔ nana kɛ an ka jamana kɔnɔ o senfɛ procureur n'o ye procureur général ye Bamakɔ cour d'appel procureur général ale ye sɛbɛn bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye procureur tɔw ye k'u k'u hakili to jamana ni dugu basigili hukumu kɔnɔna na yaasa baara minnu bɛ u bɛ se ka kɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ keba procureur ba ale bɛ se ka yamaruya di ale bɛ se ka laɲini kɛ ka procureur tɔw k'olu bila baara la sabula u ka ɲɛmɔgɔ de ye ale ye sariya sira fɛ an bɛ nin bɛɛ fɔ pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ kow kɛcogo la nka sariya dɔnnaw n'Ala sɔnna ma an bɛna na Musa Gino ninnu wele u kana na ɲɛfɔli k'a ɲɛna pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya parce que kunun sɔrɔ ɲininkali cayara kosɛbɛ ko Musa Mara ye premier ministre kɔrɔ ye ko munna a welela nin na keba cybercriminalité waleyaw la i yɛrɛ ye min kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ dɛ i bɛ ta o de la i ka mɔgɔbaya tɛ lajɛ i ka mɔgɔninya tɛ lajɛ i jɔyɔrɔ tɛ lajɛ ale baara kɛcogo ye o de ye sariya in yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔba ye nka ni o bɛɛ n'a ta ni maa tura ɲɔgɔn na n'aw sera procureur fɛ yen n'aw ye fɔ ka bɛn kɛ a ye yafa deli ɲɔgɔn fɛ aw bɛnn'a kan procureur ta bɛ dɔgɔya ko la maa min ye na plainte don n'a yɛrɛ tira a banna nka nin ta in na maa ma plainte don keba min ye procureur général ba yɛrɛ ye ale de ye laɲini kɛ k'a ka procureur kelen bila baara la n'o ye procureur Ture ye o ka se ka nin baara in kɛ n'Ala sɔnna ma Musa Mara bɛ taa bi 10 heures a bɛ taa lamɛn n'a ka lamɛnli banna pewu keba a bɛ taa u bɛ PV a ye kuma minnu fɔ u b'o d'a kan ka taa n'a ye procureur Ture ale fɛ yen procureur Ture fana bɛ tila tuguni ka segin k'a lamɛn tuguni i ɲininkara bisi la i ko ta ale fana b'a ka ɲininkaliw kɛ n'ale ka ɲininkaliw y'ale danganiya k'ale bila yɔrɔ min keba ale fana b'a fɔ ko bon ko a bɛ kɛ tan maintenant n'ale fana ko ko a b'a mara a bolokɔrɔ a b'a mara bolokɔrɔ cogo min na a b'o fana ɲɛfɔ waliya min kan ka kɛ walima n'a b'a to yen a ka taa so walima ni fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la procureur de bɛ se k'o fɔ bi tile ale kɔnɔna na mɔgɔ ka se k'o faamuya nka ni a kan ka kiiri kɛ fana a bɛ kiiri don fana fɔ a b'a fɔ ko a b'a kɛ tan n'a b'a mara walima n'a b'a bila ka taa ka so k'a fɔ ko kiiri don ye nin ye a ka na wa o la keba ni kiiri sigira procureur fana bɛ kɛ fan de ye sisan ale tɛ kɛ kiiritigɛla ye dɛ kiiritigɛla bɛ yen commune 4 kɔnɔna na n tɛ tɔgɔ de f'i ɲɛna ko n'i taara tribunal la aw bɛ giri procureur nka président ni tribunal bɛ yen donc n'a kɛra kiiri ye procureur ko ko a ye nɔ minɛli kɛ kun min na ale fana bɛna n'o daluyaw de ye k'o yira k'a fɔ n ye karisa nɔ minɛ nin na ni procureur nana n'o daluya ye e min nɔ minɛlen n'o keba e fana n'i ka solandobagaw i ka avocat walima i yɛrɛ i fana bɛna n'i ka daluyaw ye i ni procureur de bɛ kari ɲɔgɔn na kiiri sigilen don ka aw fila lamɛn nka procureur tɛ kiiri tigɛ nka procureur bɛ laɲiniw de kɛ kiiri fɛ i n'a fɔ e yɛrɛ bɛ se ka laɲini kɛ kiiri fɛ cogo min na aw fila de bɛ lamɛn pour que ka se k'a fɔ ka jo ni jalaki dɔn monsieur le procureur tun ye nin fɔ nka o tɛ tiɲɛ ye dɛ nin tɛ se ka tɛmɛ sariya ko ta o ye kiiri ye c'est pour que an b'a f'i ɲɛna n ko kiiriso donda kelen don nka bɔda caman bɛ yen dɛ sɔgɔmada in na an bɛ ka nin ɲɛfɔ pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ parce que ɲininkali caman kɛra an na ko in hukumu kɔnɔna na an ka se k'an ka maaw olu bilasira an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na.
Keba n'an bɔra yen an bɛ bɔ tribunal kɔnɔna na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko bi tile kɔnɔna na sa Musa Mara ni Ala sɔnna a ma a bɛ segin BJ la Keba ni BJ baara banna pewu olu bɛ PV d'a kan ka taa n'a ye procureur Ture fɛ yen commune 4nan kɔnɔna na i n'a fɔ procureur ba y'a laɲini cogo min taa ni bila o na dɔ tile kɔnɔna na an na o di maaw ma polisilakaw olu ka ɲɔgɔn dɛmɛtɔ min bɛ yen n'a a bɛ fɔ o ma ko Michel ale ye ninkura fiyɛ a yɛrɛ la ɲɔgɔn dɛmɛ ni bɛrɛbɛrɛ min ye polisilakaw olu ka hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni polisiw ka tɔnba ye sa u y'u ka lajɛ belebeleba kɛ nin kalo in tile 12 n'a tile 13 min ye commandant des écoles ye ale ni centre ka taa se polisi yɛrɛ ɲɛmaabaw ban u bɛɛ lajɛlen ye tile 2 baara ye u sen yera a la baara kurumbu karili kɛnɛ ka sa polisi directeur ba n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ale kɔni ye baaraw daminɛ ka laɲini kɛ u fɛ yaasa min ye baara bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya ɲɔgɔn faamu ani tɛgɛli ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na cogo min na min ye ni assemblée générale extraordinaire in ye a ye tali kɛ min na sa sariya minnu sigilen don u ka musakaw sɔrɔli ko hukumu kɔnɔna na n'o y'u ka Michel ye ale bɛ se ka falen cogo min ye sɛbɛn minnu bɛ yen sa olu ka se ka falen sabula nin waati na polisiw olu yɛrɛ farala sɔrɔsiw ka ko gun kan koyi nka o la sa yɛlɛma minnu bɛ yen n'u bɛ se ka don sɛbɛnw kɔnɔna na ka se ka baara kɛ ka ninkura fiyɛ u ka baaraw ye tali kɛ o la min ye bɛn ni kelenya sinsinni ye mara kɛcogo ɲuman tɔn kɔnɔna na jɛlenya ni tilennenya la polisi directeur ale y'o ɲini u fɛ a y'u fo fana u ka baaraw kɛcogo la ani maa minnu nana sa ka se ka na u sen don nin baara in na ka se k'a dilan ka ɲɛ kosɛbɛ jɛkulu minnu sigira sen kan sa n'o ye commission ye olu taara ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛɛrɛ belebeleba la sa sɛbɛn minnu bɛ yen n'u bɛnn'o kan n'o ye polisi yɛrɛ ka fɔn ye sa k'ale kow lawuli kura ye u kɔni u sinsin min kan o ye mara kɛcogo ɲuman ye musaka minnu bɛ di u taacogo n'u nacogo ka ye fɛɛrɛ kuraw ka sigi sen ka sariya sɛbɛn kɔnɔna na sa min b'a to u yɛrɛ ka maakɔrɔw u b'u hakili to olu la k'olu bɛrɛbɛrɛ cogo min na waati bɛɛ lajɛlen na yaasa sa ka se ka ko bɛɛ sigi sen kan min ye contrôleur général de police Yusuf Kone n'ale polisi directeur ba ye a y'a ɲini bureau kura maaw fɛ u k'u jija baara minnu bɛ yen u k'a kɛ tilennenya ni danaya kɔnɔna na min ye polisiw ye u bɛɛ lajɛlen n'o ye polisi militaire yɛrɛ ye sa a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na bureau kura min sigira sen kan Keba a ɲɛmaaya dira maa min ma sa o ye commissaire de police Abubakar Keyita ye Abubakar e t'a dɔn wa n ko de ye sénateur kɔrɔkɛ de Sénat kɔrɔkɛ de ye nin e t'a dɔn a Kɛnsamugukaw tɛ a ni y'u fa tɔgɔ fɔ sa i b'a dɔn min ye Abubakar Keyita ye ale de kɛra bureau ɲɛmaa ye maa 14 bɛ bureau ale kɔnɔna na kɔni u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu b'a la fana n'o ye président d'honneur ye membre d'honneur de droit u y'olu fana don a la Keba min ye tɔn ɲɛlankura in ye sa a ɲini n'a fɛ sa ninkura ka fiyɛ tɔn na baaraw ka kɛ sariyaw kɔnɔna na min ye maakura minnu bɛna don k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan musaka in a ka se ka don a don cogo ɲuman fɛ cogo min na polisi militaire ale ka ko kɔnɔna na bolodi ɲɔgɔnma min ye polisi militaire ye sa a ko k'a taabolo ye baara kɛcogo ɲuman na u ka musaka ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ musakaw ye ka se ka baaraw kɛ hɔrɔnya ni danbe ani tilennenya hukumu kɔnɔna na yaasa polisiw bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka ɲɛkun tilenna kelen sɔrɔ cogo min na u ka baara kɛcogo la Keba n'an bɔra yen an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen Bafulabe ko san ale ye tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ nin kalo in tile 14 waliya pɔn min bɛ yen n'o bɛ taa Bamakɔ sa ko ji a y'o kun tunu pewu Keba o la sa mɔbili fɛn fɛn kɔni tun bɛ yen sa n'olu kɔni kun kan ka bɔ waliya kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen seginr'u kɔ Usubijanya fana dugu kɔnɔna na dugu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o ye Barafekaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen ji olu kɔni ka dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sira bɛɛ lajɛlen minɛ ji a ye bugusow siyɔrɔw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ min ye dugudenw ye sa u bɛ ka welewelemada kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u hakili t'u la ani maa minnu fana bɛ siraw ta nin waati na u k'u hakili to duguw la min ye kɔɔ ni baw ye olu bɛɛ lajɛlen u k'u hakili to olu la yaasa maa kana taa dɔ fara a ko kasara kan Tomiyankaw fɛ yen adamadenya tɔn hukumu kɔnɔna na sa barokɛnɛ sigira barokɛnɛ bɛ tali kɛ mara kɛcogo ɲuman na juillet kalo tile 14 Tomiya bɛɛ farala ɲɔgɔn kan sa maa 60 ɲɔgɔnna minnu bɛ baɲumankɛ waleyaw kɛ adamadenya tɔbɔtɔli hukumu kɔnɔna na ONG Adramali ni Afadi olu de jɛrɛ in sigi sen kan a kɛ kun ye mara kɛcogo ɲuman ye min ye balo sɔrɔ cogo ɲuman ye sanuyako ta na sira fɛ ka se denmisɛnninw olu ka balo cogo ɲuman ma fɛɛrɛ minnu sigira sen kan musolakaw fɛ o ka se ka kɛ baara ɲuman ye ko in ale bɛ kun cɛ nin kalo in tile 16 n'o o ye bi ye Tomiyankaw fɛ yen Keba ni maa min b'a fɛ k'a lamɛn
radio parisien do Daniel naka maw ambu fo kosbe tomia ale konnana ansongo koni ya dogokun kelenye orange koni ate marché de sabula minye orange mali téléphone sira e ko atigaleno ansongo dogokun kelen konnana sa dugudo ya yira saka fo kulu koni minye pani odebe orange la ye pani ngoni ka keleno kulu degun kosbe maw ka transfert no e war chuye olu tsega ke minye bololo sira tanfala sa connexion fana tsega soro dugudo ngoni maka welele ma da sa orange ma aka hakilito ula ya sa connexion alebsega na togomina ke ba bienal hugumu kono namta tumutu ka ofe tumutu be labena labemi no bna na to sala kana yoro munumbe no e checkpoint ye o wolonvla ukanga ode sigi tumutu atengu dugu na buluma da dugu ni aboda bela jelena hugumu kono na sa kunungo checkpoint folo mo bana gouverneur bakun kante ale tara kata o kurbo karlike sefa wari million bisaba ani segi odo koni saraka do ni yoro ina minye region nyama no dugu nyama uye ya ira sakoni checkpoint koni ni toti kelenye sabula danfara baba ale ni nyancha akekun saka dugu lakana bienal mi na to do tumutu saka lakana togobi wolon vla de kanga ke kelengoni obana peu wolo masiri tabaga nyama mi me sano oye basiru nyahanduye ale ratume kene kai aya ira saka fokoni mbara nu ngoni mina na to kosebe dugu lakana ni doka faraka tomoktunu gunam sra una oye ku to yoro jafe minye tumutuna lamini yoro ye unulu fana ye selege bun fefe be tomoktu krefla la a wolo vla mana ba be jaga kamaru ka bara ka nyogo fe minye ni bara ba ni saka ke kunye sa bienal mi ni bela jile ka ngatola tumutu ka ofe tumutu dugu kono na bisega lakana to na su anitle minye checkpoint folo min bane fle ni ye ayira la saka foko anya na wolo vla ode bna na ke ga tumutu dugu bela jile lamini minye ni koyin hukumu kono na keba Coupe du Monde club abana nga ko Chelsea ye kubu min korota ko kunte kubu yere koyi kwa ko nana chogodi minye FIFA mawye ibaro ka vonulu tara yoro ubuta jamana kuntigi fo li senfe sa Coupe du Monde club mi yere kuntlana no e trophée utara no yubolo ko ira Donald Trump la minye FIFA nyema e no ye Gianni Infantino ye utagari ne senfe Mars kalola sa ale a yira saka fo komi nye ninkubu nye ko Trump beso ko taha kuna dore dla kake trophée ola sa akuma de wulono ni wati na komi nye Coupe du Monde club ye min dira ni wati na Chelsea ma keba ko kubu emi yera tundo no e trophée re sa ko te ko la de wala de dla na ko sabula Trump ye do embla Maison Blanche bureau Oval Corner wa ko okara ale ko nga jansa sa ko onatoy wa fana kwa ni sojara ni ko na kosebe sabula ni ko inturabulo ko de la sa final do minye Trump ye akunda fe ga jigo abma fe kata abma fe kata ni fana ga to ga flanai nga fora sa ko a ko ni ngon na di ola sa ko Coupe du Monde club a yere bi abe Maison Blanche bureau Oval ale ko na bedun ti do ede keba beti do ede anya fo na nga fo mi sala babie amte fa fe volo am so ga sey kana Kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a
k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugujukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Ayiwa an bɛ segin sisan ka na studio ale kɔnɔna na an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na sa an bɛ taa Sabalibugukaw fɛ yen an bɛ na sisan Ibrahim Traoré ale sɔrɔ Ibrahim Traoré. Allo Kasim an sɔgɔma. I ni sɔgɔma. Awɔ an sɔgɔma. An y'a mɛn ko Sabalibugukaw fɛ yen ko aw b'a fɛ ka kupu dɔ da. Awɔ. Kupu in a hakilina nana aw la cogo di ani a kupu baara bɛ na kɛ cogo di. Ok d'accord. Komi lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Ne Ibrahim Traoré ka bɔ Sabalibugu mais n dɔnnen don ni Burama de ye caman bɛ n dɔn ni Burama de ye. Burama. Awɔ. Ayiwa. Bon kupu in hakilina nana. Sabalibugu jeunesse an y'a ye k'a fɔ chaque vacances. Caman bɛ compétition bɛ da quartier caman na. Caman b'a kɛ u b'a da i n'a fɔ mɔgɔ caman tɔgɔ la mais cette année a mɛnna an bɛ fɛ ka kupu da Sala Babi tɔgɔ la. Donc ɲinɛ vacances kɔnɔna la on a décidé k'an bɛ a ko réaliser k'a sigi sen kan. K'a d'a kan parce que Sala ye mɔgɔ ye a bɛ jeunesse dɛmɛ ni ka d'a ye. En même temps n'a y'a ye fɛnɛ jeune bɛ fɛ ka a ka sigida fɛnɛ sankɔrɔtɔ baaraw fɛnɛ waleya ka d'a ye. Parce que depuis an sera ma ka kuma fɔ a ye a ko an ma ko hakilina ɲumanba bɛ ko mais ale b'a fɛ hali n'i y'a danni ma an k'a kɛ an ka quartier sankɔrɔta yɛrɛ kama ale Sala Babi yɛrɛ tɔgɔ peut-être an ka quartier sankɔrɔta yɛrɛ kama. Donc hakilina nana o cogo de la. Ayiwa kupu in bɛna na kɛ cogo di sisan. Donc kupu in a bɛna kɛ i n'a fɔ an mago 32 équipes de talen don. Équipe 32. Équipe 32. Sabalibugu dɔrɔn tɛ parce que an y'o de fɔ n k'an tɛna da Sabalibugu dɔrɔn ma an b'a kɛ commune bɛɛ lajɛlen ye. Voilà donc 32 équipes a valeur ye premier ta ye misi ye. Deuxième ta o ye saga ye. En même temps coupe participation wari o ye 2000 ye. N'i b'a fɛ k'i ka équipe tɔgɔ sɛbɛn i bɛ 2000 sara. I bɛ 2000 sara awɔ. I bɛ se ka don tulonkɛ la a bɛ daminɛ don jumɛn. A bɛ daminɛ nin kalo tile 27 n'Ala y'o yira an na. Ala sɔnna a ma. O tɛ sini yɛrɛ ye sa wa. Kalo tile 27. Tile 27 awɔ dimanche natɔ in kun n'Ala y'o yira an na. Le 27 juillet. Le 27 de ce juillet. A ballon bɛɛ bɛ taa min. A ballon bɛɛ bɛ taa Sabalibugu terrain min bɛ Sabalibugu misibo terrain n'o ye terrain dɔ don. A ballon bɛɛ bɛ taa yen nɔ. Kupu in ye ciko kelen ye. Awɔ. Ayiwa welewelekan jumɛn b'i fɛ ka ɲɛsin maa minnu b'a fɛ k'u tɔgɔ sɛbɛn ani u bɛ se k'aw lasɔrɔ cogo di. Bon welewelekan min bɛ fɛ ka ɲɛsin Bamakɔ jeunesse bɛɛ lajɛlen ma. Bɛɛ ka bɔ an ka na nin ko in diya ɲɔgɔn bolo. Jusqu'à présent l'inscription est en cours liste ma datugu a clôture ma kɛ fɔlɔ. Ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka participer kupu la u bɛ se ka ne yɛrɛ sɔrɔ n ka numéro de téléphone na. Wali an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen m'olu ka numéro de téléphone fɛnɛ di u bɛ se k'olu wele u k'aw min ma ne sɔrɔ. Ne yɛrɛ ka téléphone numéro n bɛ se k'o fɔ. Awɔ. O ye 76 34 77 87. Ayiwa ni maa min ye o wele o b'i sɔrɔ. O bɛ n sɔrɔ ou bien u bɛ se ka numéro fɛnɛ wele u k'aw n'u ma ne sɔrɔ. O ye 76 56 94 63. Ayiwa. Awɔ. Kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ Burama. Kuma min bɛ ne fɛ o ye ka wele bila bɛɛ ma halisa. Jeunesse bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ ka n'an dɛmɛ an kungo la. An ka jɛ ka nin ko in kɛ ɲɔgɔn bolo. O de bɛ ne bolo k'a fɔ. Ayiwa an b'i fo.
Awa. Ma fɔ ŋini cɛni baraji n'ala sɔnna ma an nana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɛ peut-être que ni tirage wagatiw sera N'ala sɔnna ma. ni compétition daminɛna fana an na to ka jaabiw di mɔgɔw ma coupe in ale hukumu kɔnɔna na. O bɛ diya n ye Kasima an yɛrɛ an bɛna foli belebele i yɛrɛ ma. O diyara ye i Traoré. Ni ce ni baraji merci. Kɛba nin kun ye Ibrahim Traoré min ye coupe sala babi min kan ka sigi sen kan Sabalibugukaw fɛ yen k'a bɛ daminɛ nin kalo in tile 27 maa min b'a fɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn sa i bɛ taa i tɔgɔ sɛbɛn olu fɛ yen 2000 tɛ n'i ye coupe ta ko misi kelen bɛ d'i ma n'i cira saga kelen bɛ d'i ma an kan ka don nin na dɛ PPVM kan ka équipe sigi parce que nin ko bɛ taa laban misiko de la Kɛba donc sɔn wɛrɛ na taa an b'o jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ sisan n ko tile hɛrɛ ala k'a d'aw n'a bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do